Mali kunnafoni jabarin na jabo amunu ban filɛ sanga na ka wakati an ka bololo kana la Mali kɔnɔ yan ka taa se Mali kɔ kana ma an bɛ aw bɛɛ fo a ka wakati o cogoya la k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko bi ye avril kalo tile 29 ye san 2021 aw ka kunnafoni ni o waati seri Mali kunnafoni.net ale jabarani kan a y'o bisimila. Kunnafoni damdana bisa an bɛ taa sankaw olu ka dugu o kɔnɔna la a yirala k'a fɔ san dɔgɔtɔrɔ ɲɛma ale fɛ sa ko bi avril kalo tile 29 in na ko ɲɔni ale bolociw baaraw bɛna daminɛ san dugu o kɔnɔna la ɲɔni min ale bɛ wele nanzarakan na ko rougeole la a min ni a yira sankaw ka dugu kɔnɔna la sa a yira maa 4 de la maa 4 na maa 2 o ntanyana o de la u ka dɔgɔtɔrɔ ɲɛma ale y'a yira k'a fɔ maa minnu bɛ yen nɔ sa ni ɲɔni boloci a bɛ olu tɔgɔyala sa o de bɛ t'i jɔ denmisɛn minnu bɛ yen nɔ n'olu si bɛ taa kalo 9 na ka taa se san 5 o ma boloci in kɔni bɛ olu de tɔgɔyala nka u ka dɔgɔtɔrɔ ɲɛma ale tilala k'a yira tugun k'a fɔ maa minnu bɛ yen nɔ n'o denmisɛnnin kunda sa ni ɲɔni yera olu la fura bɛ na di olu ma walasa ka se ka u ka bana ni ka o furakɛ cogo min na ka se ka nin boloci baaraw bɛɛ nɔgɔya dɔgɔtɔrɔ 15 olu de bɛna don sigida kelen kelen bɛɛ kɔnɔ walasa ka se ka denmisɛn ninnu ni ka u boloci nɔgɔya la. Ni wakati na buremkaw fe no ulu fana ka dɔgɔtɔrɔso o ye coronavirus jaabi telima ni ka ulu sɔrɔ u ka dɔgɔtɔrɔso kɔnɔna la ni kunnafoni dira u ka dɔgɔtɔrɔ ɲɛma ale fɛ avril kalo tile 27 tɛmɛnin na a y'a yira k'a fɔ ko u fana ka dugu kɔnɔna la ko ɲɔni u fana yelen do ye ni wakati na nga ko dugulamaw u ka u hakili sigi u bɛna waleya sugu bɛɛ kɛ walasa ka se ka maaw ni ka u tanga bana in o ma o fana kɔnɔna la sa min ye coronavirus jaabi telima sɔrɔli u fɛ sa a y'a laɲini duguladenw fɛ maa minnu bɛ yen nɔ ni olu sigalen don u yɛrɛ la k'u kana teliyala ni ka na u ka coronavirus sɛgɛsɛgɛli telima ni ka o kɛ. Bafula bɛ sefa wari miliyɔn 4 ka taa se moto jakarta n'o ye bolimafɛn sen 2 ye o kelen ani ka taa se bolola telefɔni o fana kelen ma o sonyɛna maa dɔ fɛ sa maa min ni a y'a sonyɛ yɔrɔ min na o de ye u ka taji feere yɔrɔ dɔ ye a taji feere yɔrɔ in yɛrɛ o bɛ Selenkenye ale bɛ Bafula bɛ o lamini na a kɛra kari sufɛ ka dugu jɛ tɛnɛ avril kalo tile 26 la sa maa minnu bɛ yen sa ni olu sera k'u da don nin kuma in na olu y'a yira k'a fɔ ko zo in nana wagati min na a nana sɔrɔ dakɔlɔsiba ale kɔni bɛ sunɔgɔ la a y'o sɔrɔ sunɔgɔ la a y'u ka yɔrɔ ni ka o da kari u ka wari bɛ mara bon min kɔnɔna la sa a ye o da k'o kari ka nafolo ta ni wagati in na a kɔni tɔgɔ ka taa se a jama o bɛ fan bɛɛ fɛ a n'a ka bolola telefɔni nimero o bɛ fan bɛɛ fɛ ka taa se bɔlɔlɔkannaw ma o kɛlen don k'a ja bila yɔrɔ bɛɛ la walasa tɛgɛ bɛ se ka da nin zo in kan. Tɔnbɔkutukaw fɛ yen nɔ muso dɔ bɛ yen nɔ ale kɔni bangera den 6 o de la nin wagati in na a n'a den olu bɛ Marocains ka jamana kɔnɔna la an ka jamana marabagaw olu ka yamaruya o kɔnɔna la walasa muso in n'a den u bɛ se ka kɛnɛya sɔrɔ cogoya min na avril kalo tile 27 tɛmɛnen Tɔnbɔkutukaw ka dugu kɔnɔna la u kɔni ye nafolo ni ka o fara ɲɔgɔn kan nafolo min n'a musaka tari jɔ sefa wari miliyɔn 5 ani 196 la sa u y'o de fara ɲɔgɔn kan ni k'a di muso in yɛrɛ ale furucɛ ma n'o ye Lasidan Kader Arbi a ka baara bɛnnen don armée de terre ale yɛrɛ ye wolomasiri taba ye an ka jamana o kɔnɔna la sa ONG ka taa se MINUSMA ani duguma caman olu kɔni ye nin nafolo in ni ka a fara ɲɔgɔn kan k'a di a furucɛ ma a yɛrɛ kɔni a ye bonyamasegin kɛ an ka jamana marabagaw ye ani ka taa se maa minnu bɛ yen nɔ n'u ye nin dɛmɛ ta k'a lase a furumuso a n'a a den 6 ninnu ma a ye foli kɛ u ye. An bɛ taa kɔkan kibaru la an bɛ taa Moritanikaw olu fɛ yen nɔ Mohamed Ould Abdel Aziz ale min yɛrɛ a ye kunnafonidilaw wele kunun sufɛla la Nouakchotkaw olu fɛ yen nɔ kabini marisi kalo tile 12 tɛmɛnen u ka jamana ɲɛmaakɔrɔ ale ni maaba 12 wɛrɛ a maaba 12 yɛrɛ la sa a burankɛ 2 bɛ o la ka taa se a ka minisiri kɔrɔ 2 fana ma u welela kiiritigilamaw fɛ ka sababuya kɛ ko u ye yurugu ta ni ka jamana nafolo ka o sɛgɛrɛ nka nin wagati in na sa Abdel Aziz ale kɔni ma sɔn ni ka taa kiiritigilamaw ka wele ni ka o jaabi ka sababuya kɛ a kɛlen don ka jamana ɲɛmaakɔrɔ fari ni ka o da a yɛrɛ kan nin wagati in na.
Emmanuel Macron ale tun ye layidu ta Faransikaw ye k'a fɔ ko a bɛna u ka sɔkɔnɔ datuguli ka dansigi olu waleyaw la mais ni a bɛna kuma nata in na n'o bɛ bɛn sini ma avril kalo tile 30 nka a tɛna kuma jabaraniso la ani kunnafonidila ani olu de bɛna kuma ta ɲɔgɔn da. Mali kunnafoni jabarani lajɛbɔ aw tulo garisɛgɛ kɛra ni kunnafoni de bi ni k'a da aw tulo kan aw ni ce aw ka lajɛli ko ɲuman na halisa an tɛ segin a fɔli la aw ɲɛna aw minnu bɛ yen nɔ ni aw abonné tɛ an ka page YouTube kan an b'a ɲini aw fɛ aw ka abonné an ka page YouTube kan ka sababuya kɛ aw bɛ fɛn fɛn ɲini aw b'o bɛɛ sɔrɔ an ka page YouTube de kan n'o ye Mali kunnafoni jɛlen fo ka taa se émission wɛrɛw ma olu bɛɛ bɛ sɔrɔ an ka page YouTube o kan a y'aw abonné aw k'an ka vidéo aw ka aimer ni ka a partager aw k'an bɛn sini inshallah kunnafoni kura olu kɛnɛ kan.